أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبا مصر باغركو جماعة مي أبلا جلنفو كرمو عن الأمريكا لو. الحمد لله رب العالمين. أشير هرلا على كانكل هرلا على كهراك النوير. Ya Rabbi, ame sungolo barkam lemina alaka atime ko chugunmandi ama ya Rabbi, alaka batun ngoyanya ya Rabbi, alaka anka horaya kabatas mama, kanga junubu belaj lenyafa, alaka ankuna ji anilahra. Halibi ame sumba bukono al muqaddima al izziya, bo anga wal hada min damne bi uyi al i'tikaf, bo yananga do i'tikafu kono. An b'a kanu ka kuma fɛn damadɔ ka sun kɔnɔna la, fɛn dɔw bɛ yen nɔ olu tɛ fɛn kɛ sun na, wala donc an bɛ fɛ ka kuma o kan dɔɔni, ani fɛn minnu kɛli bɛ bɛn awa k'a to i sunnen don. An bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ o la, komi kitabuw cogo tɛ kelen ye, bon muqaddima izziya a da ma maga awa o dɔw la, i n'a fɔ a ye dɔw fana fɔ. Fɔlɔfɔlɔ min bɛ an bolo la o ye al-ihtilam, surasogo. Ni mɔgɔ min ni sunnen don ni surasogo la o tɛ foyi kɛ sunna, komi a y'a yira k'a fɔ ni i yɛrɛ kɛra sababu ye ka ji bɔ i yɛrɛ la, i yɛrɛ kɛra sababu ye ka mazi bɔ i yɛrɛ la, i ka sun tiɲɛna mɛ kafara tɛ o la. Mɛ ni kɛra sababu ye ka mani bɔ i yɛrɛ la, a kɛra ni kafoɲɔgɔnya ye sawa, a kɛra i yɛrɛ ye cogoya dɔ kɛ ka mani bɔ i yɛrɛ la, i ka sun tiɲɛna i bɛ kafara bɔ. Mɛ surasogo sen tɛ o la, parce que o tɛ mɔgɔ semako ye. I dara i sogora k'a fɔ ayiwa i bɛ ka kafo i muso fɛ, i wulila i y'a sɔrɔ ji bɔra i yɛrɛ la, i y'a faamu, i bɛ jaraba ko kɛ ayiwa mɛ i ka sun foyi tɛ kɛ sun na. Ni wulila yɛrɛ fana k'a sɔrɔ ji ma bɔ i yɛrɛ la, i n'a fɔ laadaretigi b'a fɔ mɔgɔ min sogora k'a fɔ i bɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ mɛ ji ma bɔ i la, i wulila i y'a sɔrɔ foyi ma bɔ i la, foyi t'i la, koli t'i ka wa i ka sun ka ɲi. Ni wulila ka sɔrɔ ji de bɔri la sa, mani bɔri la, o kuma wajibi de i bɛ janaba ko kɛ, nka i ka sun kɔni i ka sun ka ɲi, foyi t'i ka sun na. Maa dɔw bɛ a ɲininkali kɛ surasogo o tɛ foyi kɛ sun na. Naam, i wulila i y'a sɔrɔ mani bɔri la, i ka sun ka ɲi, i bɛ janaba ko de kɛ. Filanan min bɛ an bolo ka tugu o la, dɔw bɛ a fana ɲininkali kɛ o ye daji. Ka daji kunu koyale bɛ fɛn kɛ sunna wa? I b'a ye ayiwa dɔw b'a fɔ ko daji bɛ sun tigɛ. Ayi, daji tɛ sun tigɛ, daji tɛ foyi kɛ sunna. Daji bɛ bɔ i kɔnɔ de, a bɛ taa ka segin de la. N'i ma daji kunu ŋɔnɔ tɛna ja, n'i y'a ye ŋɔnɔ tɛ ja ma ni ŋɔnɔ ɲiginnen don daji nɔrɔ dɛ. Ni daji tɛ jigin ŋɔnɔ la, awa ŋɔnɔ bɛ ja. I y'a faamu, daji tɛ foyi kɛ sunna. Daji min bɛ i da kɔnɔ k'a fɔ k'i k'a tu wajibi tɛ, i b'a kunu foyi t'a la. Bon dɔnnibaw kumana min kan n'u ye sɔsɔli kɛ o la, o ye n'i ye i da fa daji la, i ye daji mara i da kɔnɔ, i bɛ sɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a kɛ, i ye daji mara i da kɔnɔ k'a mara fo a cayara ka sɔrɔ k'o kunu, o kuma dɔnnibaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ de la. Dɔw ko a b'a tiɲɛ, dɔw ko a tɛ a tiɲɛ. Mɛ o yɛrɛ kuma jiginnen ye min ye, min ka girin o ye k'a fɔ a t'a tiɲɛ, hali mana daji caya i da kɔnɔ, parce que daji a bɛna dɔɔni de, a bɛna dɔɔni bɛ kɛ da kɔnɔ i b'a lasegin k'a kunu ka taa. Mɛ n'i y'a mara da kɔnɔ a bɛ caya, a cayalen kɔfɛ n'i y'a kunu, dɔw k'a b'a tiɲɛ, dɔw k'a t'a tiɲɛ. Kuma min ka girin o yɛrɛ la o ye k'a fɔ a t'a tiɲɛ. Bon kari ninnu fana bɛ ten, i b'a ye waati dɔ la ni mura b'i la, kari bɛna i ŋɔnɔ la, bon i bɛ tila k'a kunu, a tɛ foyi kɛ sunna, o tɛ foyi kɛ sunna. A ma se ka bɔ ka da sɔrɔ a danna i kan kɔnɔ la, i y'a kunu, a tɛ foyi kɛ sunna. I y'a faamu. Sɔsɔli bɛ min na o ye n'a y'a sɔrɔ a nana fo i ye kari lana fo i da la, i bɛ se k'a tu i tilala k'a kunu, wala sɔsɔli bɛ o de la. Dɔw ko o bɛ sun tiɲɛ, dɔw k'a ta tiɲɛ, mɛ haro yɛrɛ dɔw ko min ka girin o la toujours o ye k'a fɔ a ta tiɲɛ.
ya fam ma me wa muramin goni be kan awa i kan kono la a bena joyidi sele bi klaka alla sigi walma daji min be taka signa ida kono o te foike suna kana fi bi rek kelefi ibaye mo do bu senge daji ko la kosbe daji fefe man na da kono o be fere ka betu bo ibaye do ta don awa do ta don do ta nyigi ka daji yere de kuni sune aka gila do mo mo be mais do ba fle ka fuka be sunde ci ate foike suna daji fon fati fenke suna naam o kuma ko nyem masala fle flo ala kambe sabana min be tugo la o ye pusheri fana ibe tama du kono la pusheri minnu be ci ibe ta soro dola pusheri biti da kono abiti nufe ire ba sandi ka fo pusheri be ka wa pusheri bi kono ire ba sandi ka fo pusheri be fi ngona la o te fenga suna o te mo sema kuyi ya pusheri te fo ke suna o ni aywa mo minun ka bara ye femugu lama nunun bara femugu lama aywa akera nyombu ye sawa akera sima mugu ye sawa farni mugu ibe ka a bara o bara bse ka ke fere fanfela abse ka ke fana ibe ka dilan kwa komi muso ibe gobgoda ibe ka nyombu yere ke ibe na monin tobi aywa walma ibe na tobi o na nyokono walma mogomi ika bara sima fere de bo walma mogomi ka bara nono mugu fere de fe mugu lama no mogo de be o bara la ira jiya ko fe o fana pusher minu me purgoto kati kono o fana te fenke suna fenye mugu lama ni pusher de bala ibe ka dlande walma iba bara la walma iba fere bo fana ate fenke suna wo taminan ko fe pikri fana te fenga suna soro mumbete bo i fargana bo i sunu do me alhamdulillah fanga doni bila kasun farga ma juya kosobe fanga don bila kasun ma ni tara do sona nu e pikri sebe ko na ibse ka pikri nge ate fo ke suna soro mu fana bete soro mu fana te fo ke suna parce que olu teta o abeta joli sira de fe femin dumbe suntie onni ni min beta furula wala min be se furuma o de be suntie amma nunu beta joli sira de fe ate foike suna fikri soromu isune ate foike suna min bambulo ka fara oka abebe ika parfum fana kira la isune parfum ibe parfum kira la isune foi tala do ba fo koni suno ne kati kite parfum kira la ai ibe se ka parfum kira la foi tala isune har kelen tala ya famu min be bentuguni abebe sungolo shufala fe dlanga teme ini musoche do be afana nyingali ke kwalo bebe wa naam abebe min te be o sunwati de kata fajiri kana chilla kata bla kle binina sumbe ke wati min kono ka funyo nyate be odela amma ni kle bina kata bla bu fajiri bolla abebe dlanga teme ini musoche ba shi foito ola ala rako qur'an kono uhilla lakum laylata as-siyam ar-rafathu ila nisaikum suratul baqara la kwa be sungolo la sufla fe aw kasi aw musoma okuma ni dlante mana mo ni muso fana che abebe fajiri kana ka bo kasro imagine bakoke bashi te ufana la akela isura sugula sude fe sawa dlane temana ini muso che sawa ibse ka sogri dumu faj salatu be wole kasri imagine bakoke folo bashi foito la o te foike suna min ka gelendoro kana to seliwati de ka teme kasri ma seli kako e kasri ma ko kaseli o de ka gele no te ibse ka sogri dumu salatu be wole kasri ma jaraba ko ke folo ba shi foito wala o te foike suna na'am okuma mas'ala damado min kum yambulu kafara anyi minu fokateme inshallah hakli jigina mina tele na oyeni ani tuguni nyintreke am abebe
ika inyi fana tereke ina fo o fora kitabu kono sungolo kile bela jile fe bise kinyi tereke me ka ke gese jala uri kai kana ke gese kene andi tuguni pati no yiko yoko toy parce que ango ni da ko ni pati aywa ni a damu sere ngono ma abe sunce ma min kan pati ko ina ni be da shufe ibi da ko ni pati andi tuguni ni yesuri dumu walma ni wulla fajir fe ni bina suguru dumu ni da ko ni pati man ni mo mi hakito no wati fla la ka chala sungolo konna fe kile konna la tese ka fuki da ko ni pati bile imana jido ida kono kai ida kono na tireke kaba iba ida kono bijeya na har na soro kasa do be seka tike pipipio awa o kasa ere o kadi ala e kosbe sunkela yere jija ko fe ibi da ko chugo ta soro kasa do be no o weto idala o sunyere ta chugo wa fa ma ko al khaluf o kasa be konna ere dela ala ko o kasa en kadi ala e kateme miskuka kateme parfum kasaka kuma note sungolo kilefe kanida ko ni pati farati bala ni mi ci goro drobi ka suntile kuma a hakili tora masalam awa misamar minuna kada babu tamanen ka uyeni ala kan me sabama donc amina do al i'tikaf الباب الخامس ني باب الدورني في الاعتكاف اعتكاف له i'tikafu yaro koro arabkana ka fendo lazimi akera nyuma sawa akera jugma sawa wa fo i'tikafa ala shay'i ay fendo lazimi bi maana ka dume aka wa haqiqatuhu aw mamana fora i'tikafu shara la nyina muye ako wa haqiqatuhu i'tikafu haqiqa sharia la na fora i'tikafu al-lubsu ode furanseliye fil masjidi misir kono lil ibadati ala batu kama ala wajhin makhsusin nye kerenkerelenka chogo kerenkerelenka ode i'tikafu ka furanse ke misir kono ala batu kama ode to ko ala i'tikafu aywa akanunendo adalube hadisala adalube qur'ana kono wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid ala ko qur'ana la aw kana se musoma ka auto i'tikafu la misir kono la ala kira refana sallallahu alaihi wasallama ala kira kumbe i'tikafu ke aywa kere nyara sungolo tanaba ala kira kumbe i'tikafu ke fokata fatu afatu lengo fa furmuso fana kumbe ake naam kuma ko le itikafu yodi ka to misiru kono français alabatu kama wa aqalluhu i'tikafu la sondoma yawmun wa yaklikele wa laylatun anishukele i'tikafu mana doga chugo o 24 likele shukele ni kilekele itikafu sika ke shukele ndoro kile bina meta misirla mbe itikafu ke ni awadu jaramena ote itikafu alabatu konundo ibseka ke ki yorma jenya mogola misir konna de kadi bita misirla ka alabatu me ote itikafu koni fo shukele ani kilekele yikosoro wa akmaluhu asondafali 10 ayamin oyekle tanye kuma itikafu imana mechugo akana temekle tanfanaka wori kama don ba ko koni ya ce ya tanye ko konindo ibedda awa kletama naam wa huwa i'tikafu min nawafil alkhair heran nafilawdo wajib tada akanindo donc na fammi mbala annafaka chanko sobe parce que ni ya laje i'tikafu be ko be kam melkawla degedi i'tikafu be ko be kam melkawla degedi melkaw bara dawaratu la albatuko ube albatu doro okuma e fana ka yelma misrila albatu kama ki ka ci bela jilenke albatu ye nafila seli qur'ana kala zikru
may be kam melkaw de ladige ma i'tikafu a hikmay udi walahu arkanun arba'atun ko josenani de bi ala i'tikafu ye josenani pour que a kafo karsa i'tikafu ke fennani be fo kan nyoko soro wafu makwa jose al-awwal folo al-mu'takifu wa al-i'tikafi ba yere mo min yere bena i'tikafu ke ma shartu be ula wa huwa waye kullu muslimin islami wa salame mumayyizin ni faranfansiya bado bi ma'ana absaka ke demsen yeme demsen min be kodo demsen kodo balite o kuma fato fana sente ala parce que te mumayyizu mo min be kodo demsen kodo bali ate fu mumayyizu wal ma fato o te mumayyizu fayasihu wode kama litikafu be saha min al mar'ati musula abebe musoka itikafu ke mais a furke kason asanya ira kafa ala kira sallallahu alaihi wasallama asuma yelmalin ko fe a furmuso ukume itikafu ke ma muso bi sika ke mais bi izini azawji ni furke sona abebe kake mais ni furke ma son ni yake ye fuke contre le be junubu ira de soro aka soro fana aywa yoro mindo aka ke yoro awa yoro ye hakili sigibe yoro mina kake yoro ye hakili sigibe yoro mina o nasro hakili sigite yoro mina kuma muso ikatoi na wasabi demsen fana bi sekake demsen minni mumayyizido abi kodo والرقيق اني جون فانا بسكاكه ني اما كسونا فانا بسكاكه ما شرطي كون يدري كاكه سلامي مي اني حكلي بي نيو فيه يبي كودو ودي شرطي الثاني جوسين فلانا الصوم ويسوني فلا يصح الاعتكاف السحاب بدونه سنكو اعتكاف سكاكه ني سنتالا mo fana ya sharti do fi ka sunne ni masundro agwa iko ni alabatu mi ati fama i'tikafu fasamanti ami fora li i'tikafu la awa ito soro asalisu josen sabana al-mu'takafu fihi wa li i'tikafu bika yurmina wa huwa al-masjid wa misri fala yasihu li-i'tikafu tasaha fi ghayrihi misri tanala wa kuma li-i'tikafu sharti tuguni akake aywa misiri de kono litikafu beke misiri de la atsega ke ika sokono ibsega ala konim batu ika sokono choko min kadiye baraji babala me atifo makulli itikafu beke misiri de la kerkera nyala na ya sorofana ibe fega litikafu ke ni juma be isor ala iba ke juma misiri la note juma misiri ko te sharti juma misiri mbe juma selo minte juma selo mo ko misiri misiri mina doro itikafu misika ko kono mena ya soro juma be isoro ala o kuma wajibi do ibake juma misiri kono ibake juma misiri kono ni ma ke juma misiri kono doro mana ta ke yoro wore o kuma wajibi do be bokata juma seli me ikale itikafu fana be cien ina fo karambo do ya fo cigo mina na parce que yere yitugu ka boli la nyine misiri kono mena soro juma ti soro ala o kuma bana imana misiri mi soro ibake الرابع جوسن ناننا الاستمرار ويدوملي على عمل مخصوص بارك كرنكرلنكا من العبادة كبن البتولا بو البتو كالتي كاتشا parce que mo be ala soro ni siro siro be alabatu me letikafula alabatu bela jelen kalela alabatu chogoya kerenkerelen do be ulde beke o yejumai ako wa huwa salatu o de siliye nafla silu ka chaya farda ko fe wa qira'ati alqur'ani ani qur'ana kala wa dhikrullahi ta'ala ani ala kofoli nunu de biseka ke itikafula nafla sili qur'ana kala ani awa zikru ala kofoli o kera la ilaha illallah saba subhanallahi
alhamdulillah allahu akbar o na ɲɔgɔnnaw la hawla wala quwwata illa billah astaghfirullah ka sɔli kɛ ala kira kan o bɛɛ zikiri ye min mana nɔgɔya i ma ani duwawu o bɛɛ zikiri ye kuma wajibi tɛ k'a fɔ k'i ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ninnu de bɛ se ka kɛ litikafu la mais wajibi tɛ k'a fɔ k'i ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i ka nin bɛɛ dɔ kɛ o tɛ wajibi o tɛ sharti ye quoi n'i sera k'a bɛɛ dɔ kɛ a ka ɲi mais sharti tɛ mais dɔwɛrɛw tɛ se ka kɛ ninnu kɔ alabato cogoya wɛrɛw man ka kɛ ayiwa ninnu kɔ i n'a fɔ a yɛrɛ bɛna dɔw fɔ cogo min na fɛn dɔw bɛ alabato don mais olu man ka kɛ litikafu kɔnɔ o kuma walhanda nata in na fɛn minnu kɔnnen don itikafu la inshallah an bɛna olu dɔ fɔ an bɛ bita joya la kuma ka hakili jigin kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛna katara waati min ma sunkalo 10 laban an bɛna katara o de ma ale fasamantiyaba de bɛ a la silamɛ i bɛ se ka i tun bɛ ka cɛsiri min kɛ 10 fɔlɔ ni 2nan kɔnɔna la sunkalo 10 laban i b'a doublé i b'a doublé i b'i cɛsiri a la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a d'a kan alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wasallam a tun bɛ cɛsiri a kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kosɛbɛ